alamisa an layidu di malidenw ma ngo min ye fɛla mun bɛ mun na hakilina bɛ min na ka kɛ ni ko yɛrɛ n'a kɛcogo ye bi an balima dɔ ale bɛ balikaw fɛ yen ale ka miirina ye min ye sɔrɔsiw ka wulikajɔ n'u ka baara kɛcogo la n'a ka faamuya cogo a ye min sɔrɔ k'o fɔ an ɲɛna fɛɛrɛ la an ka jɛ ka min ye an balimakɛ in ale ka laseliw olu lamɛn. Kasum Tarawele ne fana ko fɔma Kasum Tarawele ɲɛw la denbaya dɔ baarakɛ ɲɔgɔn ani sigiyɔrɔ kɔni baasi foyi tɛ yen i ka foli dɔ ka bɔ Fofana yɔrɔ n bɛna misaazi dɔ ci ma i k'a kɛ cogo bɛɛ la delili yɛrɛ don ani ka fasoden ɲumanya i ka hakilina ye i k'a lase fɔma ma a ka hakilina ye tiɲɛ don an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ de faso ko an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ de bɛɛ n'a a ka hakilina dɔn i bɛ taa sɔrɔ e bɛ fɛn dɔ dɔn ne t'o dɔn walima fɔma olu minnu ye jamana marabagaw ye olu bɛ fɛn dɔ tiɲɛ kalama anw t'o dɔn mɛ ɲɔgɔn bilasiralikɛla de don sanfɛma ka dugumama a k'a lamɛn a kana dugumama ka hakilina bɛɛ ta mɛ ni min taara ma n'a y'a sɛgɛsɛgɛ ne yɛrɛ kɔni ka hakilina la peut-être a bɛ se ka ɲuman dɔw sɔrɔ a la hali n'a bɛɛ ma kɛ ɲuman ye parce que hadamaden ko don i m'a kɛ cogo o cogo i ka kuma dɔw b'a la i bɛ taa sɔrɔ fiɲɛ b'a la hadamaden ko don a i mana kuma kɛ cogo o cogo i bɛ taa sɔrɔ fiɲɛ b'a la nka n'i ye kuma di mɔgɔ hakilima ma a b'a vérifier min ka ɲi a b'o ta min man ɲi a b'o effacer n kun bɛ ka fɔ n b'a ka émission dɔ lamɛn n kun bɛ ka émission min lamɛn hakilina a da sera hakilina dɔ ma o hakilina in o sumaya o sen fɛ hakilina in hali n'a sɔrɔ n'a t'u bolo ba la ne fɛ u k'a lajɛ u k'a ta ba la ne fɛ important b'a la kosɛbɛ o ye jumɛn ye u ka dugudenw yɛrɛ jaati k'olu recruter ka fara sɔrɔsi kan ni anw nana marabolo lajɛ i ka mɔgɔ 5 mɔgɔ 500 u k'olu recruter ka fara sɔrɔsiw kan ka sɔrɔsi 10 bila u cɛ ma k'a ɲɔgɔn ta Kirikɔrɔ mara la k'a ɲɔgɔn ta ka Mali région bɛɛ quoi n'a sera région la n'a ma se Mali région bɛɛ i ka mɔgɔ 500 ta ye ka moto d'u ma volontaire ka olu ka minɛn man ca u ka minɛn man ca olu ka minɛn fanba ye moto de donc n'i y'a ye mɔgɔ ninnu bɛna bin an kan u b'an ka bololafɛnw bɔ san na an tɛ se k'a fɔ voilà dɔwɛrɛ t'o marifa de b'olu bolo fɛn t'anw bolo an b'a kɛ cogo di diyagoya marifatigi ni maa tɛ kulan mɛ n'i y'a ye u bɛ bin population kan u tɛ taa bin sɔrɔsi daga la u yɛrɛ y'a faamu titi k'a dɔn ko bi ko ni sɔrɔsiw tɛ filan ye u yɛrɛ y'o dɔn mɛ n'i y'a lajɛ ne y'a jateminɛ a bɛ se ɲini ka se san 3 walima san 4 nin kalo in mana jɔ attaque bɛ caya ne fɛ dɔwɛrɛ tɛ dugulenw yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn dɔn n'u ye volontaire caya ne kɔni ka faamu na dɛ a bɛ se k'a kɛ ne ka hakilina ye fiɲɛ b'a la k'a sɔrɔ n'i ye mɔgɔ 500 ta yɔrɔ min o mɔgɔ 500 mɔgɔ 100 bɛ patrouille la ni motow ye gouvernement de bɛ olu sara u ka marifa b'u bolo o mɔgɔ 500 ni terroriste mana bali ɲɔgɔn na yɔrɔ min sɔrɔsiw ta bɛ kɛ ka na soutien de k'u ye quoi sɔrɔsiw ta bɛ kɛ o tɛ n'i y'a jateminɛ nin waati in na k'a fɔ anw filɛ yɔrɔ minnu na mobili tɛ se ka na ye mɛ moto bɛ se ka bɔ ni wo fan bɛɛ olu b'o moto kelen bɔ o moto kelen mɔye b'an ka gouvernement ye o moto mɔye b'an ka gouvernement ye a ka duguladenw a k'olu recruter a k'olu ta ka moto d'u ma ka na sɔrɔsi tan bila turuku bɛɛ lajɛlen ɲɛma o sɔrɔsi minnu bɛ ɲɛmɔgɔ ye a ka kɛ ni duguladenw y'u wele i tɛna olu ka appel nɔfɛ mɛ sɔrɔsi tan minnu b'an cɛla n'olu yɛrɛ weleli kɛ k'a fɔ k'a bɛna soutien na k'a ni terroriste karilen don ɲɔgɔn na ne ka hakili la o baara ka nɔgɔ ka tɛmɛ k'a fɔ ko sɔrɔsiw yɛrɛ ka baara kɛ ni u yɛrɛ ka moyen ne m'a fɔ sɔrɔsiw tɛ se dɛ ne m'o fɔ dɛ a moyen bɛ sɔrɔsiw ye mɛ anw filɛ yɔrɔ minnu na tant que ni recrutement tant que ni volontaire de ma caya kan ne kɔni ka faamu na k'a fɔ ko ni terroriste n'u ye attaquement kɛ yɔrɔ min na k'a fɔ ko sɔrɔsi bɛɛ na ka na kunbɛn n'a ye a ma nɔgɔn
ne y'a sɔrɔ volontiers ka ca olu n'u ka moto n'i y'a ye u bɛ ta caman k'an na u bɛ n'an ka bololafɛnw minɛ an na sisan olu yɛrɛ ka moyen fanba bɛɛ bɛ minɛ anw yɛrɛ de la u ka moyen fanba a bɛɛ bɛ minɛ anw population yɛrɛ de la u bɛ baara kɛ ni moyen fɛn o fɛn parce que n'u nana ka misi la sisan n'u ye misi 2 minɛ i la walima n'u ye misi 10 minɛ i la fɔlɔ u tun bɛ taa n'u ye garawale la mais sisan u y'o nɔgɔya o filɛ k'o misi 10 min minɛ e la u b'a sɔn n'a sɔrɔ misi kelen ni 40 de ka kan walima n'ale 50 de ka kan u b'a wajibiya aw yɛrɛ de kan k'a feere k'a wari k'o la n'i y'a ye u bɛna bi an kan ka bɔ ne yɛrɛ bolola bɛ ko ne ka tila k'o feere k'a di e ma tuguni mun b'o kɛ o jigi de ka fisa n'an jigi ye bon n'a sɔrɔ ni jigi bɛ an fana na marifa de bɛ bolo marifa de bɛ ne bolo an bɛ sigi ala bolo tigɛ ni min ji dɔgɔyara o bɛ laara kɔlɔn ji min ni min bɛ ji ma dɔgɔya hali n'i y'a lajɛ ni kɛbulanin na u ye bombardement min sigi u da la mototigi fanba min bɛ ka senfa piripiri kɛ ka tɛmɛ anw fɛ yan ka don Murutani ne y'a sɔrɔ ni volontaires ka ca anw fana fɛ yan ko n filɛ ka mɔgɔ 500 min fɔ o mɔgɔ 500 bɛ se ka jan dɔw fana ɲɔ donc a bɛ kɛ dɛmɛ ye sɔrɔsiw ma fɛn o fɛn b'a la a ɲuman b'a la a juguman b'a la i n'a fɔ misaliya la hali armée yɛrɛ dɔw b'a la olu min tɛ faso fɛ o misaliya ye jumɛn ye hali misaliya ta Musa la Musa kun bɛ ka kunnafoni Burutani min na Mali ka Algérie siɲɛni kan n ko yɛrɛ armée de mais ni armée tali n'a kun tora ye ko mɔgɔ juguw bɛ y'a la est ce que an filɛ lakana min kɔnɔ an kun bɛ y'a kɔnɔ an kun tɛna y'a kɔnɔ fɛn fɛn ni bana b'i la fura fɛn o fɛn b'i kɛnɛya i b'i bolo sama bɛɛ nɔfɛ i mana kɛnɛya sɔrɔ waati min bolo min kɛra sababu ye ka si bɔ mɔgɔ la o bolo kelen bɛ se ka kɛ sababu ye ka si bɔ mɔgɔ la ne kɔni ka faamu na fɛn o fɛn bɛ se ka maa nafa o kelen bɛ se ka k'i ma juguman fana ye ne fɛ u k'a lajɛ u ka volontaires caya u ka recrutement kɛ ka caya kosɛbɛ parce que duguladenw de bɛ se ka patrouille kɛ moto la mais n'a fɔra ko armée ka patrouille kɛ moto la a man nɔgɔn mais duguladenw yɛrɛ dama a ma diya mɔgɔ ta min b'an cɛ la n'o ye armée ye olu yɛrɛ ka to kɛlɛdaga yɛrɛ kɔnɔ mais mɔgɔ 100 min bɛ yaala yaala ni moto ye mɔgɔ 500 bɛ can ka terroriste daga juman da la k'u t'u yɛrɛ ɲini mɔgɔ 500 mɔgɔ 500 sɔrɔsiw ka dɛmɛ ka tila ka na ka fara o fana kan ne kɔni fɛ ne kɔni ka hakilina ye a ye k'a lajɛ k'a lase fo n ba ma ɲɛmɔgɔw k'a lajɛ kuma minnu n'u tiɲɛna u k'olu ye k'u to ye hadamaden ko dɔn n y'a ta ɲuman dɔrɔn de kama a bɛ se k'a kɛ fiɲɛ bɛ se ka kɛ n ka kumaw yɛlɛ walima ne bɛ ka kuma minnu fɔ olu yɛrɛ ɲɛ b'a tiɲɛ bɛɛ la a ka kɛ o ye yɛrɛ mais ne kɔni fɛ n'i y'a ye samiya donda na attaques bɛ ka caya dɔwɛrɛ tɛ o b'a dɔn samiya donda mana se armée ka patrouille bɛ dɔgɔya ne kɔni fɛ ne ka hakilina na de parce que samiya donda na n'a fɔra ko armée ka patrouille kɛ mobili la mobile ka foncer aw ko olu labɔli o kɔnɔna na u kana bala aw la a bɛ na ni kɔlɔlɔ ye bon donc hali dɔɔnin yɛrɛ kana dɔɔnin se ka gosili kɛ yɔrɔ bɛɛ la mais mɔgɔ 500 olu ni terroriste jumɛn bɛ kari ɲɔgɔn na k'u t'u yɛrɛ ɲini ɲinan fɛn o fɛn bɛ yen a bɛ se ka maa nafa i n'a fɔ i ka degun bɛ se ka y'a kɔnɔ cogo min mais ni bana b'i la i b'a lajɛ de fura fɛn o fɛn ka ɲi ma i b'i tigɛ b'a bɛɛ lajɛlen nɔfɛ faransi yɛrɛ ka bi jɔnni de ye faransi labɔ n ko minnu tɛ marifa foyi dɔn marifa ci cogo la anw fufafu olu de taar'u bɔ bolo la olu dɔw tun tɛ sɔrɔsiw ye o mais faransi yɛrɛ sɔrɔlen ko tuma min o est ce que hali bi an dɔw ka hakɛ t'o ye parce que i fufafu ka hakɛ bɛ yɔrɔ min i fana ka hakɛ bɛ yen kɛ mais est ce que hali bi u sarilen don nin ye n ka dɛmɛ k'a lase i ma i k'a lase ɲɛmɔgɔw ma u ka kuma ninnu u k'u vérifier k'u lajɛ minnu ye ɲuman ye u k'olu ta minnu tɛ ɲuman ye fana u k'a lajɛ ko ji mina bɛɛ bɛ se ka fili u k'an to ni ka fili ye nka min y'a kuma a kunnafoni duman yɛrɛ ni ɲinana ni m'a fara vocal kan u ka jaga fɛn o fɛn daga bɛ anw da la o jaga daga an ni Murutani ni fɛn o fɛn ka sɔrɔ sisan o daga suguriw fana da la o daga suguriw fana da la sisan u bɛ jaga minnu fana la yɛrɛ de
u bɛ jaka minnu la yɛrɛ de. Ayiwa kiba nin tun ye Fofana kɛ mankan ye i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na alamisa o alamisa an bɛ kuma di maaw ma u ka se k'u hakilina fɔ yaasa degun min bɛ u la fɛɛrɛ min b'u bolo ani hakilina min b'u la o ka se ka dɔn kiba hukumu kelen fana kɔnɔna na an bɛ to sɔrɔdasiw ka gun kan hali bi dogofirikaw fɛ yen kabi farabugukaw kɔni wulila ka taga olu fɛ yen u y'a yira sa k'a fɔ ko kɔni a yɛlɛmana sabula min ye mugujugu caman ye o bɛ ka kɛru dogofirika bi an ye donso dɔ sɔrɔ ale ye min fɔ an ka jɛ ka o lamɛn dogofirika ko ale kibaruyaw bɛ cogo di bi na. Nka jugu ninnu nin waati in na duurunin dɔ de b'u bolo o duurunin kɔni o fanga ka bon kami farabugukaw wulila ka na anw fɛ dogofiri yan o kɔni y'u ta kɔni kɛ fɔlɔ u y'a daminɛ ni tiriw ye anw bɛ tiriw kɛ ɲɔgɔn kan sisan duurunin de b'u bolo o duurunin bi jama sanfɛla la kojugu fɔlɔ duurunin kun tɛ se ka taa sanfɛ marifaw tun b'a jigin nka sisan duurunin bɛ taa fo hali aw ta ye a bɛ bala dɔrɔn ka mugujugu fili duguw kan dugu dɔw bɛ yen a bɛ se ka filiko 5 filiko 6 an fɛ dogofiri i ko don min ko bi hali kununko b'o la kununko ka don 18 yɛrɛ kɔnɔ a ye filiko 4 de kɛ an ka dugu dɔw la nka kɛrɛnkɛrɛnnenya n bɛ ala tanu ne kɔni ka dugu kɔnɔ u ma filili kɛ fɔlɔ nka an ka dafɛ dugu fɛn fɛn kɔni bɛ yen n'an bɛɛ ye komini kelen ye duurunin min b'u bolo sa o fanga ka bon o b'a fili yɛrɛ an bɛ dugawu de kɛ ala ka don an n'u cɛ kira ka don an n'u cɛ an kɔni an ma fari fa an fari tɛ fa kurazi yɛrɛ an dɔ de fara kurazi kan ka tɛmɛ kɔrɔlen kan ni ala sɔnna aw y'a daminɛ teri ye kana daminɛ ni bɔmi ye sisan k'aw bɛna duurunin ko bɛ laban an kɔni bi yan ne dansɔgɔni ko nin ye kunnafoniya ye farabugu wulili ka na se sisan ma farabuguka minnu nana dogofiri o bɛ ka dogofirikaw kɛlɛ ka fara kɔrɔlen kan donse kura min b'u bolo o de ye nin duurunin ko in ye ala ka tile yɛrɛ d'an ma i dansɔgɔni ko n b'i fo kosɛbɛ kosɛbɛ. Ayiwa nin ye dogofirikaw mankan ye kiba i y'a mɛn dɛ anw ka duurunin belebeleba ko kuma taara ka kɛ ɲagarilabɔ ye an na donsoba ma kuma fɔ nin sisan sa sanayɛlɛ duurunin ala kumaba k'u bɛ k'o de ta ka ɲɛsin olu ma kiba halisa an bɛ to sɔrɔdasiw ka hukumu kɔnɔna na yaasa ka se ka maaninfinw n'u ka taa ni ka segiw bɛɛ lajɛlen nɔgɔya armée ale ye a taabolo falen kosɛbɛ sirabaw olu kan tajiw balo min ye doniw ani maaninfinw yɛrɛ taa ni ka segin hukumu kɔnɔna na sa yaasa balo di ni taa ni ka segin kana jɔ fiyewu an ka siraba belebelebaw kan kabini kunna sini ko armée ale sitani dɔw kɔni dɛmɛ ka bɔ min ye Senegal ka na an ka jamana ale kɔnɔna na k'a daminɛ Kayila sa ka na se fo min ye Bamakɔ kɔnɔna na yan ani minnu kan ka jɔ siraw fɛ yɔrɔw la olu bɛɛ lajɛlen ka sira minɛ wolomasiri tabaw y'olu bɛɛ lajɛlen kɔkɔrɔma don maa mun bɛ yen n'o ye nin escorte in ko ɲɛmaaya b'ale bolo o ye lieutenant Mamadu Kulubali ye a ko nin lawuli kɛra olu fɛ koyi sisan sa ko min ye donimafɛnw ye u ka se ka olu ta ka s'u seyɔrɔw la min ye chauffeur ye u n'olu kumana u y'a yirula k'a fɔ k'u kana jɔrɔ u kana siran u k'u hakilila tigɛ wa min ye baara ye olu b'a kɛ u se n'u damayira la maaninfinw n'u bolominɛw la kɔlɔsili olu kɔni bɛ wuli ka jɔ kɛ yaasa jamanaden bɛɛ lajɛlen ka taa ni ka segin bɛ se ka nɔgɔya cogo min ye Kulubali ye a ko k'a b'a ɲini dugudenw fɛ sa k'u hakilila tigɛ ko in na koyi baara kɛcogo ɲuman n'a fɛɛrɛ ɲumanw bɛ u bolo wa min ye ko la faamuyali ye o fana ka latigɛ bɛɛ lajɛlen ye maa minnu bɛ yen n'olu ye chauffeur ye Abubakar Kulubali ale ni Dawuda Kone olu yɛrɛ y'a ka nisɔndiya jira nin ko in na kosɛbɛ escorte ko min daminɛlen filɛ nin siraba ninnu kan k'o ye tare ye nka a bɛɛ n'a ta min ye dugudenw ye u welelen don u ka basigi ni taa ni ka segin hukumu kɔnɔna na u kana jɔrɔ u kana siran bamanciwale kɛbaw ni goudron-tigɛlaw keba siratigɛlaw fana b'a la k'u fila kɔni fɛn fɛn sa sɔrɔdasiw kɔni olu tɛna mɔbɔ mɔnaw ka ko la tuguni olu n'a u bɛɛ lajɛlen dasi u ye a yira sa k'a fɔ ko nin baara min kɔni daminɛlen filɛ nin ye ɲɛmaw de y'a ɲini u fɛ u ka nin baara in sigi sen kan wa k'u hakili to dugubolo ni taabolo la
sira fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ taa maaw ka taa ni ka segu b'o kan k'u k'o bɛɛ lajɛlen la kɔlɔsili o baara fana kɛ kiba n y'a f'i ɲɛna n ko ɲina Mali 22 septembre k'a bɛna kɛ ɲɛnajɛba ye défilé an bɛ yɔrɔ min na Bamakɔkaw fɛ n'o ye boulevard de l'indépendance ye k'an bɛna segin ka taa ye ɲina min ye 22 septembre ni ɲinanta in a bɛ kɛ Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya san 65 sɔrɔli ma boulevard de l'indépendance ka kununko sa ɲɛbila baaraw la général de division Keba Sangare ale min ye wolomasiri tabaw ka daga danga ye n'o ye baro kɛlɛtigi ka danga ye ale taara ɲɛda baaraw kɛcogo kan a kɔni ye ladilikan di sɔrɔsiw ma kununko fini don cogo fini minnu bɛ d'u ma teni mun dira samara mun dira arrangers mun dira an t'a fɛ k'a ye ko dɔ ka banfula ye kɔrɔlen don kulusi faralen tɛ ka ye k'a fɔ ko n ye nin kala sɔgɔmada na ko bɔrɔtɔ don k'a nana ye k'o si a t'a fɛ ka o si ma tulo la fini mun dira défilé kama k'u k'a don samara minnu dira a kama u k'a don minan minnu dir'u ma a kama u k'a bɛɛ lajɛlen ta u ka baara kɛ ni o de ye a dira défilé de kama maa si kana taa fɛn to kɔfɛ a ko jamana ɲɛmaaw ye min fɔ a ye ko ka n'o fɔ sɔrɔsiw ye o ye nin ye wa k'a bɛ yafa ɲini fana kɛ jamanadenw fɛ sabula min ye kununko baara in ye degun cɛ maa caman ma min ye maa caman ka siraw bilara gitɔrɔn caman tigɛra Bamako k'a daminɛ sɔgɔma fo ka taa se fitiri ma Keba taa ni ka segin a gɛlɛyara kosɛbɛ Bamako kɔnɔna kununko ko yafa bɛ ɲini maaw fɛ nka ko k'a fɔ bɛɛ lajɛlen yira yanni 22 cɛ min kɛra kununko a ɲɔgɔnna 2 wɛrɛ bɛna kɛ dɛ ale Keba Sangare nin kun y'ale niyɔrɔ ye siɲɛ wɛrɛ o ye baro kɛlɛtigi niyɔrɔ ye o kɔfɛ Sadio Kamara bɛna kun cɛ yanni défilé yɛrɛ don cɛ n'o bɛ bɛn ntɛnɛn ma 22 septembre 2025 Keba ko Mali k'an kun famana défilé kɛ kɛnɛ ma dɛ min ye Bamakɔkura bɔlɔnba in ye k'a kɔni a ɲɛnafin tun bɛ maaw la min ye sɔrɔsiw ye u bɛ ka fɛn bɛɛ lajɛlen labɛn sen maa minnu bɛ yen n'olu bilalen don ko in kunna u bɛ se cogo min na k'a sigi sen kelen ka baara ale ka se ka kɛ ka ɲɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ n'an bɔra sɔrɔsiw ka gun ka Keba an bɛ taa kɛnɛya ale bunakun kan CNT